يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله bade te beshir filala jaba biye jumay biye dombay ka dilala fe ambe qur'ana kala munun ka misra katibo munun ga misel munun ka ala ya rabbi ala ko bela jelen jabe anye juman yere horoma kama nga bi juma kutuba be murba bugu te beshir filala yere dagalala okmana fa nga imam sise ay kutuba min kanye murba bugu misilla misri ina angeje angola me nyon fe أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي alaka limanaw dama ya rabbi alaka basgi de anga jamanama alaka korotaw di anyarama ya rabbi dinen ya rabbi alaka famelu mandi ama allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kauna alabe mifo aka korona sanman kono ako aw buna daba dew aw ka kemawye mamum beeno nobe ale allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kan fo ni majigiye mamum ba alaka kuma kan fo kuma kan mamba ni sababa kuma min na be nafa de buna daba dewma ako mami ni obofo wa akwana da uma de aka kuma kan nyumon fo ani nyogonche o temeren ko aka nyelike adama ni nyogonche aka nyogonche lawdla allah subhanahu wa ta'ala ko o kelengo no kera ale alabi ya fa auma abaka jurmu ya fa wa alabitlaka ka awfe kan yoro badi auma ni yoro mi nama jigiya ka fa ka bu no soro ale allah subhanahu wa ta'ala bo di auma alaka kuma kan kono tugu ako abuna daba dew aka aw seme ale allah subhanahu wa ta'ala ka jurbala alaka jurbaye mi o de islam ya dinay wa tasm bi hablillahi jami'a wala tafarraku aw islamu ka aw ka seme ale allah subhanahu wa ta'ala ka jurbala jurbate ala bulu dinay ne jurbaye o koro ammi kuma ga min fandala la ilaha illallah muhammadur rasulullah madama no sawatla annen kunka an farsugo kan ga ken nyogon fe chugo kelena me allah subhanahu wa ta'ala ko au kana farafara da au kana farafara lan ye kuma kana na au farafara la au islamau au kuma na mau bisawla o kuma ajugu bisawla ya rabbi ala kana nge mau ye ma minum bi farafara ka bo nyogon kan ma min tikka fo nyogon kan ala kana nge oye allah subhanahu wa ta'ala ko ikado ngafo kabla bafla kum beno madina kono abu fo kabla baflaima hausun kazrazi ala karabe boddo min madina maka katam madina atarasro kele bade be manu nu nyogonche o ka kelen akun ka gelen kosobe san chama o yode ke kelela ma allah subhanahu wa ta'ala ko ala krama hijra ka bo maka katam madina o kuma not mami
ni alakira sara madinɛ o kumana alakira y'u ka kɛlɛ ban ala bɛ k'o de lakale anw ye yan nɔ a ko zikuntum aw kun kɛra aw kasirazi ani awsu ahada aw kun ye ɲɔgɔn jugu ye fa alafa bayna qulubikum i k'a dɔn ka fɔ silamɛya nana aw fara ɲɔgɔn kan fa asbatum bi ni'mati ikwanan o kumana aw labana ka kɛ ɲɔgɔn balima ye ja silamɛya bɛ maa kɛ ɲɔgɔn balima ye silamɛya a bɛ balimaya di mɔgɔ ma silamɛya a b'aw don da kelen fɛ k'aw bɔ da kelen fɛ silamɛya bɛ nin bɛɛ lajɛlen kan mɛ ala subahana wa ta'ala ko i k'a dɔn ka fɔ farafarali in tɛ foyi di aw ma ni lebu tɛ farafarali tɛ foyi di aw ma ni makosa tɛ o kama o kɔlɔlɔw a n'o misibaw a n'o taawunaw a n'o lajarabikojugu o de b'anw kan bi ka da kan an bɛ wajuliw kan ka kɛ an bɛ kuma sugu bɛɛ kan ka kɛ dalilu b'an bolo an b'a yira k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ nin bɛ tan mɛ mankan tɛ ka se ka bɔ an dama ni ɲɔgɔn cɛ o kuma na o ye fili ye fili min an kan k'an yɛrɛ ɲininka o la yarabi ala ka faamuyali ɲuman d'an ma ala ka bɔda ɲuman d'an ma ala subahana wa ta'ala ko aw buna adamadenw aw ka kɛ mantonw ye manton minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ ɲɔgɔn wele ka taa ɲumanya ma ka ɲɔgɔn sama ka bɔ juguman na ka ɲɔgɔn bila ɲumanya sira kan k'aw ka kɛ o mantonw ye ala subahana wa ta'ala y'o min fɔ anw ɲɛna o kuma na an ka ɲɔgɔn yamaruya ni ɲumanyaw ye an ka ɲɔgɔn kisi ka bɔ juguman tɔɔrɔ ma ala subahana wa ta'ala ka kumakan kɔnɔ a tilala ka mun fɔ a ko i k'a dɔn ka fɔ an ka miiri ka tila ka an miiri ka da kan alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a n'a jɛɲɔgɔnw ko o tun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na silamɛya kɔnɔ kira n'a jɛɲɔgɔnw ko o tun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na urhamahu bainahum taraha o tun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na mɛ bi ko hinɛ tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ yala anw bɛ jɔn ka taa sira kɔ an ma alakira ko wa walima an bɛ sahabaw ko wa ala ye min fɔ o la a bɛna o lamɛn o kuma na ala subahana wa ta'ala ka kumakan kɔnɔ a ko alakira ko k'a bɛna taa ka fɛn dɔ to an bolo akitabu wa sunnati kuranna ko alakira bɛna ko k'a bɛna taa k'o de to an bolo n'an y'o minɛ la tadilu ba'daye ko an tɛ fili ale kira talen kɔ o kuma o kuranɛ de bɛ an bolo an bɛ k'o kalan mɛ o bɛ ka dɔ fara anw ka gɛlɛya kan anw ka bɛnbaliya kan i k'a dɔn k'a fɔ hali sisan an ka kuranɛ ko an k'a ɲɛɲini ko ɲuman ala ka limanaw d'an ma ala ka bɔda ɲuman d'an ma yarabi diinɛ in ala ka faamuyali d'an ma ala kana an to an jugu bolo abada ala subahana wa ta'ala ko wa ma ataakum rasulu fakuzuhu ni ala ye min di aw ma kira ma k'a k'a di aw ma k'an k'o minɛ n'an tɛgɛ fila ye na ala kira ko k'an ka min to yen o kuma na an k'o ye k'o to yen nɔ o de b'a ma hɛrɛ yarabi ala ka hɛrɛ k'an ye wastaghfirullaha lana wa lakum amin an bɛ segin a kan a ko alakira mana min di anw ma fɛn ɲuman di anw ma dɛ o de ye kuranɛ ye a ye alakira bila ka na mun fɔ anw ɲɛna o de ye hadisaw ye ka yira anw na k'a fɔ nin ka ɲi nin ma ɲi jɔn y'o fɔ anw ɲɛna o de ye alakira muhamadu sallallahu alaihi wa sallam yala n'an ko an bɛ ala fɛ an ka tugu joona o de ye rasuli ye sallallahu alaihi wa sallam o kuma na ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ yarabi ala ka sabali d'anw ma yarabi jamana in ala ka basigi ni hɛrɛ caman ye o kuma na ala bɛ min fɔ anw ɲɛna a k'a dɔn k'a fɔ a ko anw kɛra ɲɔgɔn farafarali mɔgɔw ye bi anw ka nin laban in na anw tɛ don da kelen an tɛ bɔ da kelen fɛ wa kuranɛ bɛ anw bolo an bɛ k'o kalan su ani tile anw bɛ ka ala ka diinɛ fɔ tuma bɛɛ mɛ munna anw tɛ don da kelen fɛ munna an tɛ bɔ da kelen fɛ mun bɛ k'o kɛ ka da kan egedelafu min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ k'an k'an janto o la n'o tɛ an bɛ sa ka sɔrɔ foyi t'an bolo ka da kan i k'a dɔn ka fɔ alakira ko sallallahu alaihi wa sallam yahudiya diinɛ maaw olu farala yɔrɔ 71 o ye yahudiyaw ye nansaraw olu farala yɔrɔ 72 o y'olu ye o kuma na a ko muhamadu e mantonw olu fana bɛna fara yɔrɔ 73 mɛ kelen pe o de bɛ taa alijinɛ kɔnɔ farisogo in tɛ siya ko tɛ ne ye fila ye o tɛ bɔ maliyɛnya la o yala nin ye dɔgɔnɔ ye o b'a yira k'a fɔ o tɛ maliyɛn ye wa nin ye maraka ye o b'a yira k'a fɔ o tɛ silamɛ ye wa o tɛ maliyɛn ye wa o tuma na siya ko tɛ bɔn an bɛ misaliya ta min na o ye nin ye mɛ sisan e ye siya ye e ye wahabiya ye walima e ye tijaniya ye o tɛ se k'a yira k'a fɔ ko tuma na ne ma don tijaniya la e ye kafiri ye ne ma don wahabiya la e ye kafiri ye ni ma don siyaya la e ye kafiri ye o min b'anw kɔnɔ n'an bɛ ka baara k'o ni o ye dɛ o de ye fili ye o de ye fili ye o tuma na
ala ye min fa anw ɲɛna k'an ka kuranɛ minɛ n'an tɛgɛ fila ye wallahi n'an ye kuranɛ minɛ la tadilu ba'di an tɛ fili fiyewu mais munna kuranɛ b'an bolo an bɛ ka kuranɛ kalan an b'a kalan diɲɛ don o don mais fili tɛ ka ban mun b'o kɛ ala dun y'o fɔ anw ɲɛna kuranɛ kɔnɔ a ko fa in tanazaw fi shay'in farradu ila Allah wa rasulihi ni an ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn o fɛn na k'an ka segin ka na kuranɛ ma ala y'o de fɔ an ɲɛna mais est ce que o bɛ kɛ anw fɛ wa e mana tele sɔrɔ ka t'i sigi o kɔnɔ e b'i karamɔgɔ ɲɔgɔn nɛni silamɛw a y'a lamɛn bɛnbaliya min b'anw kan n'an m'an farati walahi i k'a dɔn hawusu ani kasarazi bɛnbaliya de tun b'o ni ɲɔgɔn cɛ o tun ma bɛn fewu mais alakira nalen alakira y'o labɛn ni silamɛya ye mais an bɛ silamɛya kɔnɔ silamɛya tɛ ka se ka anw labɛn ala ko i k'a dɔn ka fɔ hawusu ani kasarazi aw tun ye ɲɔgɔn jugu ye aw tun bɛ jahanama kɔ dingɛ da la mais silamɛya nana aw bɔ o jahanama kɔ dingɛ da la k'aw bila alijinɛ kankun kan mais bi min tun bɛ kasarazi na hawusarasi kɛ o ɲɔgɔn na an b'o de kan bi fana silamɛw munna e bɛ karisa nɛni n'a y'a sɔrɔ e bɛ arajo la wa ne bɛ wajilu la e bɛ dɔ nɛni wa kuranɛ kelen de b'an bolo ala ko n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ a ye segin kuranɛ ma a ye segin kuranɛ ma a ka kuranɛ da an ka ɲɛmaaw an bɛ min fɔ an ka ɲɛmaaw ɲɛna bi wajilu ka ɲi ka a ka ɲi ka sɛnsɛn de baara ka ɲi ka kɛ ni kuranɛ ye ani hadisaw ka mɔgɔw bila mɔgɔw kana o ni ɲɔgɔn fɔ bilen maa dama an bɛ nin kan walahi kɔlɔlɔ tɛ ban anw na fiyewu tuma bɛɛ balaw ni musiba o de b'anw kan dɛ ala k'an kisi ala k'an tanga an ka dɔn ka fɔ ala subahana wa taala ye min fɔ anw ɲɛna f'an ka tugu ala ka kumakan kɔ n'an ma tugu ala ka kumakan kɔ walahi an bolo an bɛ silamɛya in bɛ se ka min ɲɛ anw ye o t'o ɲɛ dɛ ala dun ko kuranɛ kɔnɔ inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar ni ala ka kumakan ye kuranɛ kɔnɔ seli b'aw jogo ɲɛ o seli b'aw jogo ɲɛ n'aw selila ka ɲɛ aw b'aw jogo ɲɛ munna aw t'aw jogo ɲɛ munna i bɛ seli i bɛ sɔn k'i maa ɲɔgɔn ko sugu bɛɛ fɔ a ma munna i b'o kɛ ka da kan i m'a faamuya wa i b'a kɔnɔ ten wa diinɛ in kɔnɔ fana an b'a kɔnɔ munna bɛnbaliya tɛ ka ban an ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ min b'an ka kɔrɔn fɛ o kɛlɛ ka jugu ni kɛlɛ bɛɛ ye wa an bɛ ka dugawu k'o la don o don mais kɛlɛtigi fila bɛ se ka kɛlɛ ban wa kɛlɛtigi fila aw bɛ se ka kɛlɛ ban wa aw tɛ se ka kɛlɛ ban bon mali kɔnɔ kɛlɛ min bɛ mali kɔnɔ bi o ka jugu ni kɔrɔn ta ye ka da mun kan diinɛmaw tɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ tiɲɛ ko ala an tɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn fa nɛni bɛ diinɛ in kɔnɔ karamɔgɔw dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn fa nɛni ka ɲɔgɔn ba nɛni dɔw bɛ dɔw kɛ za ye dɔw bɛ dɔw kɛ kafiru ye dɔw bɛ dɔw kɛ munafigiw ye nin bɛɛ b'an ka wajilu kɔnɔ nin bɛɛ b'an ka kutubaw kɔnɔ bi yala ka aw k'a da don fili kelen na ka aw ka maa kelen aw ka taa kɛlɛ ban a bɛ se k'o kɛ wa ala ka limanaw d'a ma ala ka limanaw d'a ma an ka diinɛ in yarabi ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma yarabi ala ka n'an balo an ka diinɛ in kelen kɔ an ka don laban don yarabi ala ka dayɔrɔ ɲuman di aw ma an b'o de ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ mais ala kɛra ko sallallahu alaihi wa sallam ko n'an bɛ ala kɔ fatabi'uni a ye tugu ni ala kɛra kɔ yuhibbukumullah ala b'aw kanu ala kɛra nana min d'aw ma munna an tɛ k'o minɛ minna an ma k'a fɛ ala ka limana d'an ma o kuma na ala ka kumakan kɔnɔ ko kura tugu a ko aw buna adamadenw aw minnu kɛra silamɛ dafalenw ye aw minnu kɛra mumini dafalenw ye ni maa ɲɔgɔn nɛn'i ma ni kibaruya fɛn fɛn ye ka n'a fɔ k'i balimakɛ dɔ ye nin kɛ walima dɔ ye nin k'i la fatabayanu aw kana ko bila ka waati makɔnɔ dɛ a y'a ko bange munna an bɛ si fɛn caman kan bi an bɛ ɲɔgɔn juguya an bɛ si fɛn caman kan bi an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ munna a bangebaliya de b'a kɛ o kitalafu de b'an ni ɲɔgɔn cɛ ala k'an kunnaja ka bɔ o ma o kuma na ala subahana wa taala ko k'an ka ɲɛli k'an ni ɲɔgɔn cɛ wa zata bainakum a dama ni ɲɔgɔn cɛ n'i b'a dɔn kɛlɛ bɛ ɲɔgɔnna dɔ kan kɛ maa ye maa min bɛ wuli ka tagama i sen fila kan ka taa kɛlɛ ban ka na ka da la ka fɔ silamɛya kɔnɔ a bɛ bɛn de ko fɔ ala ko wa'tasamu bihablillahi jami'a wala tafarraqu innamal mu'minuna ikhwatu fa'islu bayna akhawaikum ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ o ye nin a bɛɛ ba kelen fa kelen n'aw kɛra ba kelen fa kelen o kuma na
bagalen fakelen ma ɲɔgɔn munna ni fɛn dɔ bɛ du kɔnɔ n'o ti bɛn du kɔnɔ munna aw ma kan ka wuli k'o ko ban dɛ yala n'aw ma se k'o kɛ o a nafa jumɛn bɛna sɔrɔ bilen aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ nafa jumɛn bɛna sɔrɔ a ka balimaya kɔnɔ ala dun ko silamɛya ye balimaya ye an k'an janto an yɛrɛ la dinɛ ala ka faamuyali ɲuman d'an ma ala kana an k'a kɔnɔ i n'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ hakili t'o la ala kana an k'o ye parce que ala ye anw de sugandi ka hakili di anw ma ka tila k'a ka kobaw kalifa anw na ala ye do kɛ anw na o tuma na waraw bɛ yen nɔ olu bɛɛ bɛ ala bato faliw bɛ yen nɔ o bɛ ala bato wuluw bɛ ala bato yiriw bɛ ala bato mais ala subahanahu wa taala ma kitabu si a ma kitabu d'olu si ma a y'a di anw ɲɔgɔnna de ma n'o ye buna adamadenw ye o tuma na anw de ka ɲi ka ala waliɲuman dɔn a kɛnɛ kan n'a dogo la ala ka bɔda ɲuman d'an ma ala ka bɔda ɲuman d'an ma o tuma na watakulaha aw ka siran ala ɲɛ wa aslihu zata bainakum a ka ɲɛli kɛ a ni ɲɔgɔn cɛ wa misu meila uhudin marida wa musu meilani aslaha baina isnain ala kɛra ye min fɔ anw ɲɛna o ye nin ye ko silamakɛ bɛɛ ka ɲi ka to ka wuli i sen fila kan ka tagama ka taa kɛlɛba na a ko kɛlɛba in ala kɛra ko o kɛlɛba in ka fisa ka tɛmɛ sun kan a kɛlɛba ka fisa ka tɛmɛ jaga kan a kɛlɛba in ka fisa ka tɛmɛ i bɛ ka seli min kɛ kan o tuma na ala ka bɔda ɲuman d'an ma ala ka limanaw d'an ma an ka jamana ala ka basigi ni hɛrɛ ye wastaghfirullaha lana wa lakum amin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar liman hamdu Allahumma rabbana wa lakal hamd Allahu akbar Allahu akbar wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعدين تبشر في الله جبوا كابدو كرامانتو على كأننا على في كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوديننا وكلنا لنا بلا جلما anga juma jigina kofe kutuba duma in lamena kofe angera la anga imamuna anga dine nyamogo men da men tigilay ale era togo ani ajamu ani abora jonde la o kuma na iye ɲininga ne yɛrɛ tɔgɔ Suleiman Sise an bɔra maa minnu na anw ye dafinw de o kuma na ala y'an sigiyɔrɔ bɛn Moribabugu yan o kuma na an sigiyɔrɔ bɛnna yan ala ye alimamiya fana nɔgɔya an ma an bɔra yɔrɔ min na ka na yan nɔ a b'a fɔ Moti mara la an ka dugu yɛrɛ tɔgɔ ko Da bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Kawure de la Kawure ni ko Kawure o kuma na i bɛ se k'an ka dugu i b'a faamuya ni maa min n'o y'a lamɛn o kuma na o y'an ka dugu ye an bɔra yen nɔ de komi diɲɛlatigɛ kow ka ca kalanw senfɛ anw ye yan sɔrɔ o kuma na ala ye yan k'an sigiyɔrɔ ye o kuma an ye kalanw kɛ yan nɔ alimamiya fana donna an gɛrɛjɛgɛw la o kuma na an kɔni ye baara in kɛ nin baara kɛcogoya in de la an bɛ Alahu Taala deli yarabi ala ka faamuyali ɲuman d'an ma ala ka bɔda ɲuman d'an ma alhamdulillah baden tebeshir fila la jabaw na akilla ay famiya soro anga almami to na jamu na boro era kan ma mimi tugola almamiya sigi me femi kan kalando jango juma kutuba ma tese ka joma o nye ki be fen la se ka soro ite fendo ma ma fe ka yini anga imam fe ale ka kalan damne na wati jume karamogo jume mbolo dugu jume fenana aywa ne ka kalan y'a daminɛ ka wufo fitini an fa yɛrɛ tun bɛ darisu di anw ma o tɔgɔ ko Musa o tun bɛ darisu di anw ma o kuma na o ka tɛmɛlen kɔfɛ a y'an don bolo la n'o ye kalankɛyɔrɔw ye o kuma na an tora o senfɛ an ye dɔɔniw kɛ an ma caman sɔrɔ an yɛrɛ ka ɲininiw na sa an ye karamɔgɔ ɲini an yɛrɛ la o kuma na an ye karamɔgɔ min ɲini an yɛrɛ la o karamɔgɔ in bɛ Moribabugu yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ o tɔgɔ de ko Ibrahima Samake ne ye n ka kalan bɛɛ kɛ ale bolo n ye kuranɛw kalan a bolo o kuma na ka kitabuw kalan a bolo hali ka taa se fo tafsiriw ma n y'a bɛɛ kɛ Ibrahima Samake de bolo ale fana karamɔgɔ o de ye Abudurahman Kulubali Bozola bɛɛ ka ɲi k'o dɔn ani Sɛkina Yata Bari ale ye kalan kɛ o de bolo
o kumana n ka karamɔgɔ yɛrɛ bɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ o kumana ne ye kalan kɛ o kɛcogoya de la. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka ɲininkali sabanan o ye a ka alimamiya yɛrɛ ye o daminɛna san jumɛn sababu jumɛn fɛnɛ nana n'a ye misiri in fɛnɛ a jɔra san jumɛn. Ne ka alimamiya a daminɛlen ɲinankan in ka kɛ a san 2 ye parce que a daminɛna 2014 ɲinankan in ka kɛ a san 2 ye a san 3nan bɛ nalen o kumana alimamiya in daminɛna o waati kɔnɔ o kumana misiri in fana a daminɛna o waati de a bɛɛ daminɛna waati kelen kɔnɔ o kumana baara min kɛra ka kɔn o ɲɛ o ala de b'o dɔn mais an ye baara in daminɛ waati min kɔni kɔnɔ ne ye alimamiya ye o daminɛni ni sisan cɛ o bɛ kɛ san 2 jate de. Ka deli ala fɛ sijan caman k'o di ani imam ma n'a kɔfɛ selibagaw bɛn ani kelenya kɔnɔ yarabi ala k'o kɛ an ye ni an bɔra yen an ka dugu in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn alimamiya ko ɲɔgɔn tɛ fo mɔgɔw y'a da zanan na k'a fɔ ni ɲama kɛ alimamu ma ko kɔngɔ bɛ na dɔ kɛ o la kuma an b'a fɛ k'a dɔn an ka imam Sise alimamiya farida seli kɔfɛ baara jumɛn de bɛ e yɛrɛ bolo ka se k'a denbaya balo o la. Ne ka seliw kɔfɛ alhamdulilayi n bɛ jago la n bɛ ka n débrouiller o la dɔɔni dɔɔni a ko buna adamaden sigi tɛ maa sɔn f'i ka wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ye alimamiya ye baaraba de gɛlɛya b'a la fɛn caman b'a kɔnɔ mais o n'a ta bɛɛ an ma sigi an yɛrɛ ma ten an bɛ ka jago kɛ jago fana tɛmɛnen kɔ an bɛ maa kalanw kɛ an bɛ cours di mɔgɔw ma yɔrɔw la ka caya o kumana an yɛrɛ fana bɛ kalan kɛ an ka sigiyɔrɔw fana la o y'an ka baaraw ye fitinin min bɛ sɔrɔ o la an b'an ka denbaya balo ni o de ye. Baden tɛbɛsirifila lajɛbaw garisɛgɛ ye ala de ta ye ka deli ala fɛ miliyari caman ala k'o di ani alimami kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a tun ka d'an ye ka taa ɲɛfɛ kojugu nka waati kuntala surunya kama an tɛna taa ɲɛfɛ tuguni an bɛna ɲini an ka imam fɛ welekan min b'a bolo ani ladilikan min b'a bolo ka se jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani minnu bɛ jɛ la misiri in yɛrɛ kɔnɔ yan a kɛ o di an ma ka sɔrɔ k'a kuncɛ ni duwawu ye. Ni ala ye ɲamaya d'i ma ala ye fɛnba de d'i ma i ka kɛ maa ladiri i ka kɛ maa sabalilen i ka kɛ maa fana ye maa min bɛ maaw ladi i ka kɛ o ye o ye bonya min d'i ma ni dɔnniya min ye i ka baara kɛ n'o dɔnniya fana ye o kumana min bɛ ne fɛ o y'o ye mais ne jɛɲɔgɔn minnu bɛ misiri in kɔnɔ yan nɔ o caman de sigilen filɛ nin ye yan o kumana nin ye n kɔrɔkɛ yɛrɛ ye bon ale yɛrɛ ale de ye n ka nɛɛbu fɔlɔ ye a filanan ye nin n'o ye Jalo ye o kumana nin fana ye nɛɛbu dɔ ye o ka ca yan kosɛbɛ olu de jɛlen don an bɛ jɛn ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ni fili min b'a kɔnɔ an b'o dilan an ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan diinɛ ye bɛn de fɔ a ma fara-farali fɔ i n'a fɔ an y'a fɔ kutuba la cogo min o kumana ne kɔni bɛ ladilikan min fɔ ka ɲɛsin silamɛw bɛɛ lajɛlen ma silamɛw an ka ɲɔgɔn kɔkuma dabila an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ jamana in ye anw de ta ye n'an ma bɛn maa minnu n'o ye kalan kɛ n'olu ma bɛn est-ce que kunfin bɛna se ka don yɔrɔ sɔrɔ bilen wa kunfin tɛna se ka don yɔrɔ sɔrɔ o kumana min bɛ ne ma ka ɲɛsin jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma surtout an ka ɲɛmaabaw ma o ka sabali maa minnu bɛ mankanw na o k'olu wele ka gɛrɛ u la k'a fɔ a ye mankan in dabila a ye nin dabila nin tɛ bɛn sariya kɔnɔ a ye kuranɛ yira ka hadisaw yira o kumana ka ɲɔgɔn don da kelen fɛ ka ɲɔgɔn bɔ da kelen fɛ an mako bɛ min na diinɛ la an b'a sɔrɔ n'an m'a kɛ ten fiyewu an t'a sɔrɔ dɛ o kumana an bɛ dugawu kɛ an ka jamana a bɛ crise min kɔnɔ yarabi ala k'a bɔ crise kɔnɔ yarabi ala ka basigi da an ka jamana ma yarabi ala ka bɛn don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillahi rabbil alamin ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما اللهم تقبل الله منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت العزيز الكريم سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. Baden tɛbɛsirifila lajɛbaw ni ne sɔrɔla ka lase aw ma bi juma kutuba kɛnɛ kan an nana o min kɛ Moribabugu misiri la misiri min n'a bɛ wele ko Dɔgɔbala misiri ka deli ala fɛ san caman bɛ ala bolo waati caman bɛ ala bolo ala ko yira ne n'aw la k'an ka batow bɛɛ lajɛlen jaabi a k'an bɛn wa shukran lakum. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا